Suratul Furqan aya 22 62. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiraya 1445, saharu rajaba, min ye hijira san kalo wolonfilanan, bi su ɲɔ 23nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo filanan, bi su ɲɛ o naaninan ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Rajako, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. هذه صفات عباد الله المؤمنين. Ni aya min kalanna tɛ, Ibn Kasir ko هذه صفات عباد الله المؤمنين, ko nin de Ala ka jɔn muminu ka mankutuw ye. Ibadu Rahmani min filɛ nin ye, Abdurahmani Sadi ko العبودية لله نوعان: عبودية ربوبيته ربوبيته وعبودية الألوهية وعبادته. Abdurahmani Sadi ko jɔnya, Ala ka jɔnya cogoya fila de don, nɔniya fila de don. Jɔnya min ni ye dali ni lamɔli ni marali jɔnya, ani jɔnya min ye uluhiya ye, ka Ala kelen perew bato, a n'a ka batoli jɔnya. Jɔnya ye, a ko nin qualité fila de don. Nin qualité fila min filɛ nin ye, al-rububiyya al-uluhiyya, ubudiyyat uluhiyya, o fana bɛ tila ka taa yɔrɔma fila. O de y'a to Ibnu Usaymin rahimahullah, ale b'a fɔ al-ubudiyyatu salasatu aqsam: ammatu wa qassatu wa aqas. A ko ubudiya ko qualité saba de don. Ubudiya jɔnya min ye gorobali ye, ani jɔnya min kɛrɛkɛrɛlen don, ani jɔnya min kɛrɛkɛrɛlen don ka tɛmɛ o fana kan. Ale ammatu, ubudiyatul amma, Ala ka jɔnya min n'a bɛ danfɛn bɛɛ kan, ubudiyatu hiya ubudiyatu أن جميع المخلوقات كلها جليلة لله عز وجل فهي عابدة. Jɔnya min ye gorobali ye, fɛn o fɛn ye Ala ka danfɛn de, a bɛɛ b'a yɛrɛ dɔgɔya Ala de, a bɛɛ bɛ Ala de ka mara la, a bɛɛ ye Ala de ka danfɛn ye, a bɛɛ bɛ Ala ka karabali de kɔnɔ. U b'a fɔ nin de ma ko ubudiyatul amma, danfɛn bɛɛ bɛ nin na. O delila ye mun ye? Qala Allahu azza wa jalla in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abuda. Ala ko danfɛn si tɛ sankaba 7 ni dugumakolo 7 la fo a bɛɛ bɛna Ala ka jɔnya de kɔnɔ. A bɛɛ Ala ka danfɛn de, a bɛɛ Ala ka jɔ, Ala de ka mara b'a bɛɛ kan. Kafiri bɛ nin na, musiriki bɛ nin na, munafaki bɛ nin na, silama bɛ nin na, mumini bɛ nin na, bɛɛ Ala ka jɔ, Ala ka mara de bɛ bɛɛ kan, a ka danfɛn de ye bɛɛ dɛ. U b'a fɔ nin de ma ko ubudiyatul am. Alqassatu hiya ibadatu ilahiyyati al-uluhiyyatu lil mu'minina. Min ye al-ubudiyatul qassatu, o ye Ala bato ka jɔnya ye muminiw n'olu bɛ Ala bato, muminiw ta. O de filan bolo yan. Wa ibadu rahman alladhina yamusuna ala al-ardi hawna. U b'a fɔ nin de ma al-ubudiyatul qassa. Nin ye Ala ka jɔn muminiw ka jɔnya ye. Al-ubudiyatu allati aqassu, ubudiya min fana kɛrɛkɛrɛlen don ka tɛmɛ nin bɛɛ kan, hiya ubudiyatu urusulu, o ye cidenw ka jɔnya Ala ye. Qala Allahu ta'ala walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahum almansuruna wa inna jundana lahumul ghalibun. U b'a fɔ nin de ma aqas, ubudiyatu aqas. Nin kɛrɛkɛrɛnni ni jɔnya kɛrɛkɛrɛnni cidenw de ye. Ala ko walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalina. Ala ko ale ka kuma kɔnna ka sɛbɛn a ka jɔn cidenw ye, innahum lahumul mansuruna, ko ale Ala bɛ olu de dɛmɛ. Ko ale Ala y'a sɛbɛn ka kɔrɔ ko a b'a ka jɔn cidenw dɛmɛ. Wa inna jundana lahumul ghalibun, ko ale Ala ka jama de ye sebaga ye mɔgɔw tɔw kan. Fa huna salasatu aqsam, wala nin yɔrɔ la al-ubudiya nin qualité saba de don. U b'a fɔ ubudiyatul amma wa ubudiyatul qas wa ubudiyatu aqas. Donc wa ibadu rahman, Ala ko Ala ka jɔnw u ka mankutu ye jumɛn ye? Mankutu fɔlɔ, alladhina yamusuna ala al-ardi hawna, olu de don n'u bɛ taama dugukolo kan, u bɛ taama ni hakilisigi ni basigi ye. Ay bisikinatin wa waqari, u bɛ taama dugukolo kan ni hakilisigi ni bonya ni karama de. O min khayri jaburiyati wala istikbar, i tɛ taama dugukolo kan ni yɛrɛ sago kɛ taama ye, u tɛ taama dugukolo kan ni yɛrɛ bonya taama ye. Ibadu rahman kɔni, mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka jɔn de ye, ale tɛ taama dugukolo kan komi yɛrɛ sagokɛla bɛ taama cogo min, ale tɛ taama dugukolo kan komi yɛrɛ bonyabaga bɛ taama dugukolo kan cogo min la, ale t'a to ye. Ale ka taama cogo ye mun ye? Yɛrɛ bonyabagaw ani ewa jabaruti yɛrɛ sagokɛlaw ka taama ye mun ye? Wala tamusi fil ardi marha, Ala ko i kana taama dugukolo kan ni yɛrɛ janga janga ni kamalenbaya taama ye. Donc Ala ka jɔn ɲuman t'o taama cogo kɛ dugukolo kan. Fa amma haulai fa innahum yamusuna min khayri istikbari wala marah wala asad wala asr wala batar. Ala ka jɔn ɲuman minnu filɛ nin ye, olu bɛ taama dugukolo kan, u t'u yɛrɛ bonya, u t'u janga janga, u tɛ yaada mɔgɔ kan, wala batari, u tɛ tiɲɛ ɲɔni n'u ka taama cogo ye. Walaysa almuradu annahum yamusuna kalmarda tasannu'a wa riya. Bonkasiri ko laɲini tɛ dɛ, mɔgɔ fana k'i i taama dugukolo kan komi ni bananden don dɛ, tasannu'a, n'i yɛrɛ bɔ a dabɔ a kama k'o kɛ pour k'i yɛrɛ jira. A ko laɲini t'o fana ye dɛ, k'i nɔsin taama dugukolo kan n'i b'i yɛrɛ jira k'a yira komi e ye Ala ka jɔn ɲuman ye, k'a sɔrɔ i t'o cogo la, o tɔ dɛ, k'a kɛ komi bananen don. Faqad kana sayyidu waladi Adama sallallahu alaihi wasallam. Adama denw ka ɲɛma kɛra Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. Ija masa ka annama yanhatu min sababi. Ciden tun kɛra n'a bɛ taama a b'a sen tɛlɛ, a bɛ komi ni mɔntɛ ye tintin n'i bɛ jigin a kan, i bɛ a bɛ komi fɛn bɛ ɲɔni i bɛ teliya ka jigin cogo min. Ciden n'a bɛ taama a bɛ komi ni mɔgɔ min bɛ taama ka bɔ tintin ka jigin jigi dɔ kan, a ka taama cogo tun ye. Wa ka annama al ardu tutwa lahu, a sen ka teli a bɛ komi dugukolo b'a kɛ ka kuru kura ye ka taa dɛ. Ciden ka taama cogo tun ye, a sen ka teli dugukolo kan. Wagadi kariha baadu salafi, salafu dɔ y'a ko almasi bi tadaufi wa tasannui. Salafu dɔ y'a ko mɔgɔ ka taama dugukolo kan ni lafu ye ani yɛrɛ dila, k'i lafu ni yɛrɛ dila, k'i yɛrɛ kɛ cogo la i tɛ cogo min na, ka taama dugukolo kan o cogo la, salafu dɔ y'o ko. Wagadi wuriya ni Umara, u y'a mafila ka bɔ Umar ibn Khattabi bolo, annahu ara sahaba yamusi ruwaida. Umaru ye kamalen dɔ ye a b'a kɛ ka taama dɔɔni dɔɔni dɔɔni. Faqala ma baluka a anta maridu. Ɛ Umaru ko e ka kibaruya ye jumɛn ye? I man kɛnɛ de wa? I bananen dɔ de wa n'i bɛ nin taama cogo la? Qala la ya amira almuminina. A ko ayi, muminu ɲɛma bana tɛ n na. Fa'alahu bidurrati, a ka bere min b'a a bolo a y'o ta ka bugu. Wa amarahu an yamshiya bi quwwati. Umaru y'a ɲamari a ko taama ni fanga ye. Wa innama almuradu bil hawni huna ashakinatu wal waqar. Hawna min fɔra ya, hawna min fɔra ya, laɲini ye mun ye? Basigi ni sabati ka sɔrɔ i bolo, ni girin-girin t'i bolo, ka to ka girin-girin, ka kamalenba taama, ka yɛrɛ sago kɛ taama kɛ, ka yɛrɛ bonya taama kɛ, i balila o de la. Mais i bɛ taama ni hakilisigi de ani basigi. Kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, komi Ala ka ciden y'a fɔ cogo min, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan. Ida ataytum salatan fatu wa alaykum fatu wa antum tashawun fatu wa ida ataytum salata fala ta'tuha wa antum tashawun. Ciden ko n'a bɛna sali la, a kana na sali la a teliyalen dɛ. Watuha, a ye na sali la. Wa alaykum shakinatu, ni hakilisigi ni basigi b'aw bolo. Fama adraktum minha fasallu, n'a bɛnna min na sali la a b'o sali. Wa ma fatakum fatimu, ni min taara k'aw da a b'o timmɛ. Donc nin y'a yira n na ni hadamaden bɛ taama dugukolo kan, Ala ka jɔn ɲumanw ka mankutu fɔlɔ filɛ, u bɛ taama ni hakilisigi ni basigi de, u tɛ taama ni girin-girin ni yɛrɛ bonya ni yɛrɛ sago taama ye. Wa qawlu taala, ni Ala ko ija qatabahumul jahiluna qalu salama. Ni jahili fana y'u kuma ɲɔgɔnya, ka jahilu kuma dɔ ta k'u sɛgɛrɛ ko a bɛ jahiliya dɔ s'u ma, olu bɛ kuma de fɔ jahili ye, kuma min b'u kisi n'u tɛ don jahili ka kuma ɲɔgɔnya la. Olu bɛ kuma de fɔ, kuma min b'u kisi jahili ka jahiliya ma. Ay ija safiha alayhimul jahilu bil qawli shay. Laɲini mun ye? Ni jahili ye fɛn dɔnbaliya kɛ, hakilintanya kɛ k'u sɛgɛrɛ ni jahiliya ye, ka bil qawli shay, ka kuma jugu dɔ f'u ye. Lam yuqabiluhum alayhi bimislihi, olu tɛ jahili kunbɛ ɲɔgɔnya k'a ka kuma jugu ɲɔgɔnna fɔ a ye. A ye Ala ka jɔn ɲuman t'o cogo la. Ala ka jɔn ɲuman, n'i ye baara jugu ta, ko jugu ta k'a sɛgɛrɛ, ale tɛ ko jugu ta k'i sɛgɛrɛ. Ale b'i kunbɛ ni muɲu de ani sabali ani ɲuman. N'i ye kuma jugu ta ka Ala ka jɔn ɲuman sɛgɛrɛ, ale tɛ kuma jugu ta k'i sɛgɛrɛ dɛ. Ale bɛ kuma ɲuman de f'u ye, a bɛ kisi ka jahila n'a to don i ka jahila ɲɔgɔnna la cogo min. Bal yafuna wa yasfahuna. Ala ka jɔn ɲumanw, ni jahili ye kuma jugu f'u ye, olu ta a kunbɛ ɲɔgɔnya k'a ka kuma jugu ɲɔgɔn fɔ a ye dɛ. Bal yafuna wa yasfahuna, olu bɛ yafa bolo de k'u kɔnɔnandiya kɛ ka taa ma fana. An delila ka ninnu fila tawsiriya, an ko n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Yaafu ka yafi ma, safaha ye mun ye? I ye min kɛ a la, hari a dimi t'a dusukun na tuguni. A yafar'i ma i ka dimi ta dusukun kɔnɔ. Afuwa ni safuwa n'u farala ɲɔgɔn kan nin de don. Olu bɛ yafa jahiliw ma de. Ayiwa, jahiliw ka dimi tɛ to dusukun kɔnɔ fana, i ka foyi t'u dusukun kɔnɔ, hali dimi tɛ. I bɛ yafa i ma, dimi tɛ u ka dusukun kɔnɔ ka t'i ma. Mais mɔgɔ dɔ bɛ yen, a bɛ se ka fɔ karisa n yafara i ma, mais i ka dimi b'a la. I ye min k'a la, dimi b'a dusukun kɔnɔ, a tɔɔrɔ bɛ yen, mais a ko n yafara i ma da la. Non, i b'a dɔn wɛrɛ man t'o ye. Olu bɛ yafa k'u ka dimi bɔ u dusukun kɔnɔ de. Wala yaquluna illa ghayra, olu tɛ foyi de fɔ mɔgɔw ma ni hɛrɛ tɛ. Kama kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, komi ala ka ciden tun kɛra cogo min, la tajiduhu shiddatul jahili alayhi illa hilima. Ciden tun kɛra ni jahili y'a ka jahili gɛlɛya ciden ka cogo o cogo, tɛ foyi jidi ciden ma ni muɲu tɛ. N'i b'a kɛ ka jahiliya ta ka ciden sɛgɛrɛ yɛrɛ, ka kuma jugu ta ka sɛgɛrɛ, ka fɛn dɔnbaliya ka ta sɛgɛrɛ, o bɛ dɔ de fara ale ka muɲu kan yɛrɛ. Jahili ka jahiliya tɛ foyi jidi ciden ma illa hiliman, fo muɲu. Wa kama qala taala, ninnu bɛ komi ni ala ko masa min kɔrɔtalen don, wa iza sami'u laqwa aradu anhu. Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, a ko ala ka jɔn ɲumanw filɛ, n'olu ye batara kuma min mɛn dɔrɔn, u b'u kɔ d'a ma, u ma ko si t'a la, u tɛ wuli a nɔfɛ. N'olu ye batara kuma ye dɔrɔn, u b'a tigi to yen, u tɛ wuli a nɔfɛ. Donc o la n balimaw, kuranna karankun ye mun ye? Anw fɔlɔ de ka baara kɛ n'a ye. O de y'a to bara Ibn Usaymin rahimahullah b'a fɔ a ka kalandenw ye, a ko kalanden aw minnu bɛ kalan ɲini na, mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min kan ka kɛ n'a bɛ baara kɛ ni ala ka ayaw ye ani ciden ka hadisaw, o kan ka kɛ aw ye, aw de mɔgɔw tɔw k'aw ladege. Komi ale b'a ye, i bɛ kalandenw de ye bi, u bɛ karamɔgɔ kelen na, u bɛ kalanyɔrɔ kelen na, a ko mais u bɛ bɛn sira la, u tɛ ɲɔgɔn fɔ. A k'o jogo taara min? A y'o jogo ta min? Hali ɲɔgɔn fɔ a t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Aw fana bɛ karamɔgɔ kelen de la, a bɛ kalanyɔrɔ kelen de la, a bɛ diinɛ kelen de kalan, a bɛ kuranɛ de kalan, a bɛ hadisa de kalan, hali ɲɔgɔn fɔ t'a ni ɲɔgɔn cɛ. A k'o ye kalanden sugu jumɛn ye? Aw de kan ka jogo ɲuman ta ka tɛmɛ bɛɛ kan, a ka baara kɛ ni kuranɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan, a ka baara kɛ ni hadisaw ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ayiwa, et puis al ilmu yahtafu bil amali fa in ajabahu istaqarra wa illa irtahala. Sarafu salihu y'o de fɔ. Bakari Abu Jeri a ye nin dɔ ka kitabu kɔnɔ, Hilyatu Talibil Ilmi, ko n'i ye dɔɔni sɔrɔ, n'i kalanna, ni dɔɔni b'i bolo, dɔɔni bɛ baara de wele. N'i ye baara kɛ n'i ka dɔɔni ye, dɔɔni in bɛ barika, a bɛ sabati. Mais n'i ma baara kɛ n'a ye, a bɛ taa de. Dɔɔni in bɛ taa, a tɛ komi dɔɔni in yɛrɛ bɛ bɔ i kun na ka taa o, mais a barika de bɛ bɔ, a t'i nafa, mɔgɔ si t'i jate i n'i ka dɔɔni, mɔgɔ si mako t'i bolo. N'i sira ka kuma, i ye tile kɛ ka kuma, mɔgɔ si mako t'i ka kuma la, parce que tɛtibigu tɛ, baara tɛ, barika t'a la. Wala hadamadenw, an bɛ min kalan kuranɛw kɔnɔ, an bɛ min kalan hadisaw kɔnɔ, an fɔlɔ de ka kɛ a baarakɛla, mɔgɔ tɔw ka lajɛ, u ka ladege. Mais n'i donna kalanbagaw cɛ la, n'i donna misirimɔgɔw cɛ la bi, n'i donna nin sunna ni silamɛya la ni mɔgɔw de, i bɛ bɔ, i bɛ mun sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ misiriw kɔnɔ, i bɛ min sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ kinw kɔnɔ, furuku furuku ni ɲɔgɔn juguya ni ɲɔgɔn kanuya, hali u tɛ ɲɔgɔn fɔ. N'i donna silamɛya la bi ni silamɛw ka jogo de, ni ala ma fari kɛ, i bɛ bɔ. Ciden n'a ka sebaw filɛ, mɔgɔ caman yɛrɛ donna diinɛ la ni olu ka majigi de, ni olu ka ɛwa jogo ɲuman, mɔgɔ caman donna diinɛ la ni o de. Ma Umaru bin Khattabi ta fɔ a ye tuma min, Aba Musa al-Ashari, ale de ye ɛwa Umaru ka amiri ye Misira ou bien ɛwa Iraki. A ma ko sera yahudiyakɛ dɔw ka du ma ko a b'a kɛ bayitulmali ye. A ye du ɲini yahudiyakɛ fɛ, a ma sɔn. Ayiwa, a ko yahudiyakɛ ma, a ko e ye kafiri de ye, an de silamɛ ye, yahudiya de ye. N y'a ɲini fɛ masalaha la ko i ka du silamɛw ma ko sera ma bayitulmali, i ma sɔn. Ayiwa, du in b'a minɛ i la diyagoya, i seko si t'a la. Du minɛli la dɛ, yahudiyakɛ ma kuma. A ma sara Aba Musa Lasari, a ma sara mɔgɔ ma. N'a a y'a ka yɛrɛ kanfɛn ta, a nana Amiril Mumina Umaru sɛgɛrɛ Madina. A ye ko lankala ɲɛ ko Aba Musa Lasari b'a fɛ k'ale ka du minɛ la. Umaru ko ahan ho. Umaru ye letiri sɛbɛn ka d'a ma. A ko taa i ka nin di Aba Musa Lasari ma, a k'a kalan. Mais Umaru fana ye laɲini min don lettre la, a m'a fɔ Yahudiya ye dɛ. Yahuda ni lettre nana, Umaru y'a kalan. Abu Musa Lasari y'a kalan. A ko Yahudiya kɛ Umaru ko n k'i ka du sagi ma, i ta de i ta ye. A ko han, ko a ko a y'o de kɛ, a ko a y'o de kɛ. A ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Mun y'a don sisan? Umaru ka jogo ɲuman n'a tilenya nin n'a ɲɔgɔnna caman caman, mɔgɔ caman donna nin diinɛ la sebaw nɔfɛ u ka jogo ɲuman, hinɛ min b'u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, jogo ɲuman min bɛ yen u ni ɲɔgɔn cɛ, caman donna diinɛ na ni o de ye. Mais diinɛ nege bɔra mɔgɔw la bi, sunna kususa minnu b'u dɛmɛ ka taa sunna ma, sunna nege bɔra mɔgɔw la bi ni jogow de. Ni donn'u cɛ la u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, jogo minnu bɛ yen, silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ jogo minnu bɛ yen, o yɛrɛ ye silamɛya nege bɔ mɔgɔw la, kasata kɛrɛkɛrɛ la, o yɛrɛ ye sunna yɛrɛ nege bɔ mɔgɔw la. An ka jogo ni kuranɛ in balimaw, an b'a setu tuma mun y'a ɲininka ko ciden jogo tun ye mun ye, a ko kana kulukuhul Qur'an. A ko ciden jogo tun ye kuranɛ de. Ni kuranɛ fɛn o fɛn bɛ kuranɛ de kɔnɔ ni jogo ɲuman don, ciden tun b'o de kɛ. Fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ ni jogo lankolon don, ciden ma bɔnnen tun b'o ma. Qalu salama qila qalu sadada qalu salama, dɔw ko bɛ kuma tilelen fɔ. Wa qila uruddu ma'rufa min alqawli, dɔw ko ayi, ni jahili ye jahili kuma f'u ye ka kuma jugu f'u ye, k'olu b'a sagi ni ɲuman ye. Wa qila hulama'u la yajhaluna, dɔw ko qalu salama, ko mɔgɔ minnu don ko muɲubagaw de don, k'u tɛ jahiliya ka taa mɔgɔ si ma. Wa in jahilan alayhim halumu, ni mɔgɔ min ye jahila kɛ ka taa olu ma, olu bɛ muɲu kɔrɔ. Yusahibuna ibadallahi naharahum bima yasma'un. Aw n balimaw, Bunkasiri ko a ko Ala ka jɔn ɲumanw filɛ, a ye min mɛn sisan u ka tile kɔnɔna la, tile kɔnɔna u bɛ Ala ka jɔnw u b'u jɛɲɔgɔnya ni nin jogo de. Maana tile kɔnɔna la i ni Ala ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, u ka jogow filɛ. Ala bɛ ni sufɛla fana la, u ka jogow ye mun ye? Allahu akbar. N balimaw, an ka baara kɛ ni kuranɛ ye sa. Wallahi billahi tallahi, diina si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ ni silamɛya diina bɔ. Ni silamɛw tun ye baara kɛ ni silamɛ diina n'a ka jogo ye, diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɛbɔ an fɛ. Diɲɛ bɛɛ mɔgɔ de bɛ ɲɛbɔ anw fɛ, an tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ. An de bɛ mɔgɔ mara, mɔgɔ t'an mara. An de bɛ mɔgɔ gide, mɔgɔ t'an gide. An de bɛ mɔgɔ waaju, mɔgɔ t'an waaju. Mais sisan silamɛ yɛrɛ kafiri de b'a fɔ t'e silamɛ, t'e musulima. I bɛ kuma dɔ fɔ, i bɛ u bɛ jogow dɔ y'i la ko e ye silamɛ de ye. N'i ko hun, a ko silamɛ tɛ nin kɛ dɛ, o bɛ o tɛ. Masiba min ye sɔrɔ wa, balawba de ye sɔrɔ nin na, kafiri ka ye waaju. La hawla wala quwwata illa billah. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Balimaw, tuma mun ka tilefɛla fɔra u ye u ni Ala ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, u ka jogow filɛ. Sufɛla fana don, sufɛla. O de y'a to ko summa zakara anna laylahum khayru layli. Aw o kɔfɛ Bunkasiri ko a ko Ala ka jɔn ɲumanw ka sufɛla fana su ɲuman don. Wa qala ta'ala la ko walladhina yabituna lirabbihim sujjada wa qiyama. Olu de la sufɛla fana la u bɛ su kɛ dɛ, n'u tɛ sujudi bi Ala ye, u jɔlen don sali la. Maana sufɛla fana la su jɔbaga don, su nafilabaga don. Ayi fi ta'atihi wa ibadatihi. Sufɛla fana la n'u tɛ sujuru la, u jɛlen don n'u bɛ Ala ka bato la. Kama qala ta'ala, komi ni Ala ko kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Ala ko Ala ka jɔn ɲuman k'u bɛ min sunɔgɔ sufɛla la, ko a ka dɔgɔ, ko sunɔgɔ ka dɔgɔ sufɛla la. O bil ashari hum yastaghfiruna. Su laban fana u bɛ sigi K'a kɛ astaghfirullah fɔ ye. Ni su tila sabanan sera, n'u ye nafila damina, n'u y'u ka nafila hakɛ min kan k'o kɛ, y'o kɛ ka saro salatu ma bɔ, su laban u bɛ sigi ka to kɛ astaghfirullah, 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 k'Ala yafa deli su laban na. U bɛ nin de kɛ. Wa qala taala, Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, amanu huwa qanitu, Ala ko yala mɔgɔ min bɛ batoli kɛ ana alayli, su lɛriw la, sajidan, n'a bɛ sujudi kɛ Ala ye, wa khaima, ani n'a bɛ jɔ ka sali, yahjaru al-akhirata, n'a bɛ siran lahara ɲɛ, wa yarju rahmata rabbihi, n'a bɛ a tigi Ala ka nɛɛma jigi. Yala ni nin ye nin ni mɔgɔ ye kelen ye min bɛ da ka gɔrɔntɔ, olu ye kelen ye, olu tɛ kelen ye dɛ. O de y'a to n bɛ kalanden ko min fɔ toujours, Ahmadu buni Hanbali, kalanden dɔ taara bɔ Ahmadu buni Hanbali la. A bɛ si yɔrɔ min, Ahmadu buni Hanbali ye ji dɔ minɛn kɔnɔ k'a sigi a kɛrɛfɛ pour ni sufɛla la, su kɔnɔna n'a wulila, n'a bɛ nafila kɛ, a bɛ saliji ta ka nafila kɛ. Fajiri wagati, Ahmada nana kalanden kunu, ji b'a cogo la. A ko talibu ilimu la yaqumu layl, talibu ilimu la yaqumu layl, talibu ilimu la yaqumu layl. Ahmada tora ka sali, ko dɔɔni ɲinina i tɛ sali su fɛ, dɔɔni ɲinina i tɛ nafila su fɛ, dɔɔni ɲinina i tɛ nafila su fɛ. A ye ji sɔrɔ a cogo la, a ma wuli ka saliji kɛ ka su fɛ nafila kɛ. Donc min bɛ hadamaden hakili yɛrɛ dayɛlɛ k'i ka dɔɔni barika, k'i dɛmɛ dɔɔni ɲini la, fo dɔɔni ɲinina ka kɛ sufɛla la, i ka jɔ Ala ye, hali n'a ka dɔgɔ, dɔ jɔ Ala ye, i ka murajaw kɛ, i ka kitabu muraja. Seku delila dɔ ka masayila dɔ fɔ dɔ ye, a ko ne ma nin masayila ye dɛ. A ko n'i ma fɛn ɲini, bɛ fɛn ye. E bɛ ni e dara karamɔgɔ dɔɔni ɲinina, a ko ni e dara su fɛ, e ye su bɛɛ kɛ gɔrɔntɔ ni sinɔgɔ la, ko ni dugu jɛra, e bɛ mun fɔ mɔgɔw ye? Karamɔgɔ ka su bɛɛ kɛ sinɔgɔ la, kalanden ka su bɛɛ kɛ sinɔgɔ la, gɔrɔntɔ la, kitabu tɛ lajɛ, i tɛ bahasu kɛ, i tɛ kitabu, i tɛ kalan kɛ, a ko ni dugu jɛra, e bɛ mun fɔ? Balimaw, Ala ka hakili ɲuman d'an ma dɛ. Donc nin ye u ka sufɛ ta ye. Wali haja qala taala, o kalan na ban. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. والذين يقولون ولدوا وبافوا ربنا انتقي على أصرف عنا جاب جهنم، جهنم كلا جاب يلما كبوانك، إن أجابها كان غراما ملاجمة دائمة، أي ملاجمة دائمة. أو جهنم الله جابا نايم مغمنا أبي نوفي كرايد كراي أبي نوفي أنكسي جهنم الله جابا ما شوف لا. Donc n'u y'u ka nafilaw kɛ, u bɛ nin duwawu de kɛ u ka nafilaw la. Ala i kan kisi i ka jahanaba jangakata a yɛlɛma ka bɔ an kan dɛ. Jahanaba ka jangakata n'a ye mɔgɔ min na, a b'i nɔfɛ dɛ dɛ. Wa qila fi qawlihi inna ajabaha kana qarama, qarama hewa, inna ajabaha kana qarama ay mulajima daima. Dɔw ko inna ajabaha kana qarama kullu shay yushibu ibna adama wa yazilu anhu falaysa biqarami. Dɔnni kibaw ko arabu ko ko fɛn o fɛn ko n'a ye hadamaden sɔrɔ ko fɛ ko a bɛ wuli ka bɔ i kan, ko o tɛ wele ko karama. Wa innama al-karamu allajimu ma damati samawati wal ard. Karamu ye min ye, min b'i kan ka sankaba wolonfila to yen, ka dugumakolo wolonfila to yen, a b'i kan ye. Innaha sa'ati mustaqarra wa muqama. Awa jahannaba, ni mɔgɔ min donna jahannaba, i ka laban yɔrɔ juguyara, i ka sigi yɔrɔ juguyara. Jahannaba ye sabati yɔrɔ jugu de ye, jahannaba ye sigi yɔrɔ jugu de ye. Ayi bisal manjilu manjara wa bisal maqilu maqama. So min ka ye cogo ka jugu ni so bɛɛ ye, o ye jahannaba ye. Yɔrɔ min ni ayiwa a tilema yɔrɔ, sigi yɔrɔ min ka jugu ni sigi yɔrɔ bɛɛ ye, o ye jahannaba sigi ye dɛ. Don ɲuman ka Ala deli, Ala k'i kisi a ma. I kana jahanaba ye yɛrɛ, ye fɛn bɛɛ juguman ye jahanaba ye dɛ. So bɛ so so bɛ ni a ye cogo ka jugu, jahanaba de don. So so bɛ ni a sigiyɔrɔ ka jugu, o ye jahanaba ye. Ala ka jɔn ɲumanw bɛ Ala deli ko Ala k'u kisi jahanaba ma. Ahan. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين hari bɛ Ala ka jɔn ɲumanw ka mankutu don, olu de don. إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. N'u ye nafagatili fana kɛ, nafagatili min ye wajibi ye, nafagatili min ye nafagatili kanunen ye wa denbaya nafagati don, u tɛ dan tɛmɛ nafagati la ka nafagati caya kojugu fo a bɛ tiɲɛ. ولم يقتروا, u tɛ bagiluya fana ka fɛn tobi min bɛ dɛsɛ denbaya la, u t'o kɛ ka taa ya laban. Ayi, ليسوا بمبذرين في إنفاقهم. Tiɲɛlikɛlaw tɛ, carilikɛlaw tɛ u ka nafagatili la. فيسرفون فوق الحاجة. N'u bɛ taa fɛn dɔ, ewa, nafagati dɔ kɛ, nafagati min b'u ka haju san kan, u t'o kɛ. Nafagati min ka ca u ka haju ye, u t'o nafagati kɛ. ولا بخلاء على أهليهم. Awa, bagilu fana tɛ u ka denbayaw kan, bagilu fana tɛ u ka denbayaw kan. فيقصرون في حقهم فلا يكفونهم. Bagilu tɛ u ka denbaya kan, n'u bɛ masurunyali kɛ denbaya hakɛ fana la, n'u tɛ denbaya lawasa, n'u tɛ fɛn di denbaya ma min bɔ denbaya bɔ. بل عدلا خيارا. Olu ka ko, u ka nafagati bɛ camancɛ de la. Balo tɛ dila balo min bɛ caya ka tiɲɛ, a tɛ dɛsɛ fana. وخير الأمور أوسطها. Awa, kow ɲuman min bɛ camancɛ la. لا حاجة, min de dantɛmɛ o tɛ, ولا حاجة, min ye bagilu ye, o fana tɛ. O de y'a to Ala ko: وكان بين ذلك قواما. A ko ninnu ka nafagatili min ye, awa, tiɲɛli ani bagiluya, o bɔ u ka nafagatili bɔ o ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Nafagati tɛ dila ka caya ka tiɲɛ, nafagali tɛ dɔgɔya fana ka dɛsɛ denbaya la, camancɛ don. O de y'a to Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, Suratul Isra'i kɔnɔ: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. Ala ko kan'i ka bolo kɛ komi n'a sirilen bɛ nɛgɛjɔlɔkɔw b'a la, sirilen b'i kan kɔrɔ. Kana fɛn se kojugu fana, kana fɛn se kojugu fana. Maana kana kɛ bagilu ye. N'i tɛ se ka nafagati di ka denbaya ma min b'u u bɔ bɔ, kana kɛ tiɲɛlikɛla ye. فتقعد ملوما ha ha. فتقعد. ها، فتقعد. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. فتقعد مذموما مخذولا. مجموما ملوما محسورا. N'i bɛ sigi i jalakilen, jalaki b'i sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? Ni nafagati dɛsɛra, i kɛra bagilu ye, i sigilen bɛ jalaki. N'i kɛra bagilu ye, n'i bolo fɛnsɛ fana, i ka nafolo bɛɛ y'a tiɲɛ, a banna. محسورا, i kalelen bɛ sigi, i kalela ne nafolo bɛɛ, i y'a bɛɛ tiɲɛ, i kalelen bɛ sigi. Donc kan'i bolo fɛnsɛ kojugu han, wala kan'i i bolo kɛ i kan kɔrɔ. Kana kɛ bagilu ye i ka denbaya ka nafagati dɛsɛw la, ni i sigilen i bɛ jalaki. Kan'i bolo fɔnse kojugu fana, n'i ka nafolo bɛ tiɲɛ fana, ni kalelen dɛsɛlen fantalama bɛ sigi ah. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. والذين لا يدعون مع الله إله آخر. عباد الرحمن ka jogo dɔ de filɛ nin ye. Olu de don, u tɛ foyi bato ka fara Ala kan, u tɛ fɛn wɛrɛ si wele ka fara Ala kan, u tɛ fɛn wɛrɛ si bato ka fara kan. U bɛ Ala kelen pewu de wele, u bɛ Ala kelen pewu bɛ bato. Ala ka jɔn ɲuman, musiriki tɛ, musirikiya u t'o la dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala tana wele, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala tana bato, Ala ka jɔn ɲuman tɛ. O ye musiriki kafiri de ye. Jɔn ɲuman t'o ye dɛ. Ala ka jɔn ɲuman tɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, a tɛ fɛn wɛrɛ wɛrɛ ka fara Ala kan. Ala ka jɔn ɲuman t'o kɛ. Kelen. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Ala ka jɔn ɲuman tɛ nin faga. Ni min ni o ni ni Ala y'a fagali haramuya de, Ala ka jɔn ɲuman t'o faga. Fo hakɛ. Maana n'a y'a sɔrɔ kadi de don, silama sariya de bɛ, an bɛna hakɛ in fɔ. O dɔ la kelen sabatira, a bɛ se ka Ala ka jɔn ɲuman bɛ se ka mɔgɔ faga sariya la ni hakɛ ye. Ni Ala y'a yamaruya k'i faga, ciden y'a yamaruya k'i faga ni sariya ye. Ni o tɛ, Ala ka jɔn ɲuman tɛ mɔgɔ faga. Wala